ɲangma alimɛbaga cɛ ani muso denmisɛnnin ani mɔgɔkɔrɔba Mali kɔnɔ fɔ Mali kɔ an b'a fɔ danti foli min na k'a fɔ ɲɛna ko nin y'aw ka micro territoire mandi daminɛtɔla ye bi micro territoire bi jumɛn kan buruko gɛlɛya aw bɛɛ bɔra kalama gɛlɛya min kɛra mɔgɔ la tile fila in na buruko gɛlɛya la donc an bɛna don dugu kɔnɔ ka mɔgɔw ɲininka k'u hakilinata fɔ nin buruko gɛlɛya in na ani ka se ka kumakan fɔ an ka ɲɛmɔgɔ ye pour que u bɛ se ka gɛlɛya bɔ buruko in na cogoya min na parce que an bɛɛ b'a dɔn buru de ye an maliyɛndenw ka dumuni fanba yɛrɛ ye sisan donc a y'an suit dɔɔni tantɔ an tile ne fa an tile i tɔgɔ ni jamu moi c'est Karamɔgɔ Jabi Karamɔgɔ Jabi ok basi tɛ an sera ma bi aw bɛ bɔ a kalama ko min b'an ka dugu kɔnɔ sisan buruko gɛlɛya dɔ farala fariniw sɔngɔ kan boulangeritigiw fana ye dɔ fara u ka buru sɔngɔ kan kumakan jumɛn b'e bolo k'a fɔ an ka ɲɛmɔgɔ ye pour que dɔ bɛ se ka bɔ jamana nin ko in gɛlɛya la cogoya min na vraiment la situation c'est grave et puis c'est pire mais filanan yɛrɛ min ye buru dɔ farala kan basi t'a la an bɛ se ka san mais a ka kɛ buru ɲuman ye i bɛ don boulangerie préparani ninnu kɔnɔ carré kɔnɔ boulangerie tout est sale a finiw bɛ yen san kɔnɔ buru bɛ da fini min kan ka yɛlɛma a ti ko section phytosanitaire mɔgɔw ka wuli ils n'ont qu'à faire leur travail sinon boulangerie locale ninnu si ça donne pas c'est très sale ni donna kɔnɔ dɔrɔn wala i bɛ buru san haramu tout est sale minnu b'a baara kɛ ils sont sales matériels sont sales vraiment phytosanitaire mɔgɔw ka wuli ka jɔ sinon an tɛ fɛn ka gɛlɛyaba fɛ sa mais au moins que ça soit un peu propre Mali ko bɛɛ bɛ taa n'a ma wuli ka jɔ vraiment on est très sale au Mali vraiment min bɛ ne fɛ k'a fɔ a ye o ye voilà ok merci kuma ɲɛna ani ɲangma ne wa bɛ di madame ça va i tɔgɔ ni jamu bon ne tɔgɔ ko Cheikh Tidiane Sumunu Cheikh Sumunu ok basi tɛ a bɛɛ b'a kalama ko min b'an ka jamana kɔnɔ sisan buruko gɛlɛya dɔ farala fariniw sɔngɔ kan boulangeritigiw fana y'u ka buru fana gɛlɛya donc kumakan jumɛn b'e bolo k'a fɔ an ka ɲɛmɔgɔ ye pour que u bɛ se ka nɔgɔya kɛ an ka buruko la cogoya min na bon kumakan min bɛ ne bolo k'a fɔ an ka ɲɛmɔgɔ ɲɛna vraiment u k'a essayer u k'a sigi ka fɔ kɛ u k'a don da kelen fɛ u ka bɔ da kelen fɛ quoi sinon cɛkɔrɔba Karamɔgɔ Jabi filɛ k'a fɔ cogo min na nin a ye tiɲɛ de fɔ vraiment an ma ban a tɔgɔ buru cayali wari cayali ma mais u ka u yɛrɛ sanuya quoi tuma dɔ la i bɛ an ka buru ye u ka mototigiw bolo ka Bamakɔ fan bɛɛ yala n'a ye poussièrew ni fɛnw a dɔw yɛrɛ ka mana bɛ dayɛlɛ vraiment foyi tɛ kɛnɛya bɔ quoi i y'a faamu la santé avant tout quoi donc an ka autorité mɔgɔw ka wuli u k'u jɔ sen kan vraiment u ka kow sigi sen kan quoi vraiment fɔli sen kelen dɔnkili sen kelen Gima ka sababu ɲuman cɛ a tɔgɔ jɛnɛmajan suko dɔ kɛra jɛnɛmajan suko la quoi vraiment an k'an sigi an ka fɛn dɔ bɛ yen an k'an sigi an ka o kumaw fɔ ka ɲɛ quoi sinon u bɛ ka dɔ fara buru gɛlɛya kan farimugu yɛrɛ na o ye tiɲɛ mais an ma ban ni si ma mais u k'u yɛrɛ sanuya quoi foyi tɛ kɛnɛya bɔ quoi ya donc o kɔni ne bɛ min fɔ an ka autorités ɲɛna vraiment k'u sigi ka fɛn fɔ quoi wa merci kuma ɲɛna an tile ne ba yɛrɛ tile na se somɔgɔw bɛ di nse i tɔgɔ ni jamu n tɔgɔ Maminɛ Dumuya Maminɛ Dumuya ok basi t'a la aw bɛɛ b'a kalama fɛn min bɛ ka kɛ an ka jamana kɔnɔ sisan gɛlɛya bɛ buruko gɛlɛya bɛ ko dɔ farala farini sɔngɔ kan boulangeritigiw fana ye dɔ fara u ka buru sɔngɔ kan donc ladilikan kumakan jumɛn b'e bolo k'a fɔ an ka ɲɛmɔgɔ ye pour que dɔ bɛ se ka bɔ an ka buruko gɛlɛya la cogoya min na wallahi ne b'a fɛ o ka sabali o ka dɔn farini jigin a nɔ la dɔ wata ka sɔrɔ sisan dɛ Bamakɔ bɛ buru dun sisan nɔ kunu buruko gɛlɛya na kunu mɔgɔ sama sɛgɛnna kunu dɛ o ka lajɛ ka buru jigin ka k'a nɔgɔ ye o de ka di ne ka dɔ bɔ farini sɔngɔ la buru ka sigi a nɔ la buru kɛmɛ 60 a ka ca sisan dɛ bɛɛ tɛ se ka sɔrɔ ka dun k'u ka sabali k'u k'a nɔgɔya a nɔ la an bɛɛ ka se ka dɔɔni sɔrɔ ka dun a la awɔ o de ka di ne awɔ merci kuma ɲɛna an ɲangwa ne fa an b'a yɛrɛ bɛ ne ba tɔgɔ ni jamu ne tɔgɔ ye Siraman Jara ye Siriman Jara ok basi tɛ aw bɛɛ b'a kalama ko min b'an ka dugu kɔnɔ sisan buruko gɛlɛya
farni dɔ farala farni sɔngɔ kan boulangerie fana ye dɔ fara u ka buru sɔngɔ kan donc hakilina jumɛn b'e bolo k'a fɔ an ka ɲɛmɔgɔ ye pour que dɔ bɛ se ka bɔ an ka nin buruko gɛlɛya in na tanto. Bon hakilina bɛ ne bolo k'a fɔ a la fanga yɛrɛ kan k'a lajɛ ka dɔ bɔ farni sɔngɔ la n'o kɛra sanni bɛ nɔgɔya sannikɛlaw bolo n'o kɛra fana awa buru feerelaw bɛ se ka buru feere nɔgɔya la nka ni fɛn ma bɔ farni sɔngɔ la a ka gɛlɛn dɔ ka bɔ buru sɔngɔ la o kuma fɔlɔ min bɛ fɔlɔ o y'o ye nka n'an bɔra yen ka taa ko wɛrɛ kɔnɔ an ka jago kɛcogo de man ɲi hali dɔɔni barisa mun na jago bɛ kɛ ni dɔ sɔrɔli ye mais jago bɛ ka kɛ kun ni kun ye ka na bɔ kun ni kun na fanga tɛ fosi kɛ fanga bɛ dɔ fara fɛn mun kan o tɛ fɛn b'o la donc population de degunnen don kuma bɛɛ n'o tɛ n'i ye misali n'i ye kuma dɔ kuma nɔ Sénégal dɔrɔmɛ 2 fara buru kan o y'a bɔ a la 1 coup la donc n'i y'a lajɛ an ka fanga jɔlen tɛ fosi kan an jamanadenw ni tɔɔrɔli kɔ politique ko tɛ dɛ n bɛ ka tiɲɛ de fɔ o de ye tiɲɛ de ye parce que n'i y'a sɔrɔ olu bɛ fiɲɛ bɔ da ɲinɛ ma mɔgɔ jɛjɛ bɛ buru dun mɔgɔ min bɛ buru dun a ka ca donc ni mɔgɔ min bɛ buru dun n'olu bɛna taa grève la o tɛ hali ko bilata ye suma ka bila ko suma ta ye u kan ka dɔ bɔ farni na 1 coup la mais n'o ma kɛ mɔgɔ bɛ gɛlɛya kɔnɔ mɔgɔ joli de bɛ mɔni min bi o mɔgɔ ka dɔgɔ mɔgɔ joli de bɛ to sira dun bi o mɔgɔ ka dɔgɔ nka n'i y'a lajɛ bɛɛ ɲɛsinnen don buru ma parce que waati yɛrɛ kɔrɔ i bɛ taa buru de sa mais n'o buru gɛlɛyara an bolo ka t'o se fɔ 60 ni 70 ma est ce que o ye dugu ye wa donc ɲɛmɔgɔw de nɔ don problème bɛ ɲɛmɔgɔw de la awɔ ne bɛ min dɔn o de y'o ye merci kuma ɲɛna. Ne tɔgɔ Mamadu Kome. Mamadu Kome, ok basi t'a la aw bɛ bɔra a kalama komi bɛ an ka dugu kɔnɔ sisan buruko gɛlɛya ko dɔ farala farni sɔngɔ kan boulangerie fana ye dɔ fara u ka buru sɔngɔ kan donc kumakan jumɛn b'e bolo k'a fɔ an ka ɲɛmɔgɔ ye pour que u bɛ se ka dɔ bɔ nin buruko gɛlɛya in na. Tiɲɛ yɛrɛ la buru in gɛlɛyara a ma diya an bɛɛ lajɛlen an bɛɛ de dusu kasira kununko yɛrɛ bɛɛ ne yɛrɛ ma se ka buru dun kununko bɛɛ fo ne taara ka taa furufuru de san k'o dun vraiment an bɛ dugawu de kɛ ɲɛmɔgɔ fɛ u ka se ka kuma u ka se ka farni dajigi walasa farni an ka se ka buru sɔrɔ nɔgɔya la cogoya min na n'o tɛ nin wagati in na ni buruko gɛlɛyara a ma nɔgɔn dɛ an b'o ɲini an ka ɲɛmɔgɔ fɛ u ka se ka nɔgɔya kɛ farni mugu ko la quoi a o de tun bɛ ne fɛ ka fɔ a ye. Merci kuma ɲɛna. An tile ne fɛ. Aba somɔgɔw. Se tɔgɔ ni jamu. Ne tɔgɔ Abdoulaye Sanogo. Abdoulaye Sanogo. Ok basi tɛ a bɛɛ ɲɛ b'a la gɛlɛya min b'an ka jamana kɔnɔ tile 2 in na buruko gɛlɛya ko dɔ farala farni sɔngɔ kan boulangerie fana ye dɔ fara u ka buru sɔngɔ kan donc kumakan jumɛn b'e bolo k'a fɔ an ka ɲɛmɔgɔ ye pour que u bɛ se ka dɔ bɔ nin buruko gɛlɛya in na cogoya min na. Bon kumakan min bɛ ne bolo ka ɲɛf'u ɲɛna u b'u jija de ka bɛn kɛ nin ko la joona sinon a ma nɔgɔ dɛ wagati ka gɛlɛ bon n'a fɔra ko buruko fana kana gɛlɛya tan maliyɛn bɛɛ bɔlen bolo de i bɛ se ka taa 20 san surtout petit pain bɛ 20 sisan o bɛɛ kɛra 30 40 ye donc a ka gɛlɛ quoi u k'a lajɛ u ka se ka fɛn bɛɛ k'a la walasa nɔgɔya ka se ka na cogo min na o kɔni bɛ ne bolo ka f'u ɲɛna an bɛ nɔgɔya de kɔ quoi awɔ. Merci kuma ɲɛna. An ɲakuma ne kɔrɔkɛ. Nba ni ɲakuma le ba. I tɔgɔ ni jamu. Ne tɔgɔ Birahima Watara. Birahima Watara. Ok basi tɛ aw bɛɛ b'a kalama gɛlɛya min b'an ka dugu kɔnɔ sisan buruko gɛlɛya dɔ farala farni sɔngɔ kan boulangerie fana ye dɔ fara u ka buru sɔngɔ kan donc e hakilinata ye jumɛn ye ka ani ladilikan jumɛn b'i bolo k'a fɔ an ka ɲɛmɔgɔ pour que gɛlɛya bɛ se ka bɔ buruko la cogo min na an ka Mali kɔnɔ. Bon ne yɛrɛ hakilinata ye min ye parce que n'i ko bɛ kuma bɛɛ bɛ kuma n'i yɛrɛ de fɔlɔ i m'a faamu wa bon tiɲɛ yɛrɛ la buruko gɛlɛya min filɛ ka na tantɔ ni n ja donn'u la hali an balo ɲɛnama an tɛna se k'a sɔrɔ tugun k'a dun bilen o dun ye min ye an bɛɛ ka wuli k'an cɛsiri ko la gɛlɛya kɛlɛ pour que jɛn bɛ se ka nɔgɔya an dɔgɔninw n'an denw fana bolo tagalen fɛ quoi sinon nin tagalen fɛ ne b'a la jɛn tɛ ka nɔgɔya bilen ka taga dɛ n'an ye n ja d'u la kɔni buru laban an laban bɛ kala san 100 o kɔni ye ne hakilina ye an bɛ wuli k'an cɛsiri ka gɛlɛya kɛlɛ ka bɔ an ka Mali kɔnɔ parce que n'a tiɲɛna an de maliyɛn den o y'an de kungo ye n'a ɲɛna fana an de kungo don ala k'a ɲɛ ka d'an ma. Ok merci kuma ɲɛna. Ayiwa aw yɛrɛ bɛɛ bɔra ka mɔgɔ ka kuma mɛn bɛɛ y'i hakilinata fɔ ka se ka kuma fɔ an ka ɲɛmɔgɔ ye fana pour que u bɛ se ka dɔ bɔ an ka nin buruko in gɛlɛya la cogoya min na ayiwa an kanubagaw an b'a fɔ yan an tɛ sɛgɛn an tɛ ɲinɛ an bɛ yan nɔ o de kama ka se ka kunnafoniyaw ɲini k'a di aw ma aw ka j'aime ani commentaire baden kɛ an ka vidéo kan aw k'an bɛn wagati wɛrɛ.